dugu n'ale jɛra Bugari a bɛ gere donso bɛ n'a kungo ta fan don hakilina fila tɛ anw na o de ka boli ka kumasoba in sɛgɛrɛ Bugari ni kana kalimu tabaw ka maguwan Bugari anw tɛ taa kɛnɛ kan an da t'a la an sen t'a la n'olu tilara dɔrɔn Bugari an ka baara ye min ye ni k'a ta k'a lajɛ jamana kunkanko kuma minnu b'a kɔnɔ ni k'o sama ka bɔ n'an y'o sama Bugari an b'o kɔnɔ kuma lajɛ ni k'a tɛntɛn ni k'a da lamɛnbaaw tulo kan baara in tɛ kɛ maa saba baara kɔ ni sɔgɔmada in na nɛgɛ kɛrɛfɛjuru bɛ Mamutu Kamara bolo e ni ne kunnafoni a kɛmɛ ka da sɛbɛkɔrɔ sɔnsɔn bi ye sunkalo tile gale ni jatebɔ kɛra ko ko la o y'o nɔgɔyalen ko dunanma in bɛnale dunankɛ bɛnale i kɔrɔtɔn bɛ a ka ban dunankɛ bɛnale a ma tile tan sɔrɔ fɔlɔ ni jatebɔ bɛ fɛn fɛn nɔfɛ Bugari o banna ka ban ayiwa tile 30 ko la o tuma ni Ala ye tile ɲuman bi jɔnni ko e ma k'a bɛna kɛ tile 30 ye 29 30 o bɛɛ ye 30 e bɛna 30 créer wa ni kalo ma ye 30 tɛ créer yan koyi Bugari a tɛ créer dɛ Bugari a y'a bila yan 29 an b'a fɔ dunankɛ k'a bisimila Bugari bi an bɛɛ lajɛlen bɛ sun na sabu o ye limaniya ye ka sun ka kuma ma nɔgɔ nka n'i ye limaniya sɔrɔ ka ban Bugari foyi tɛ min b'i tɔɔrɔ tuguni an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ min ye sunkalo musaka ye Bugari Ala k'o d'a ma sunkalo kɛnɛya Ala k'o d'a ma sunkalo timinandiya Ala k'o d'a ma Ala k'a kɛ jurumu kafari ye n'o tɛ ko in ma nɔgɔn dɛ kabi kun de bɛ nin na o a ma nɔgɔn fiyewu Bugari Tarawele nin y'an donkan ye an bɛ taa Mamutu fan fɛ kunnafoni min b'an bolo kɔrɔ an bɛ tila k'an da don a la o bɛ Jabate Naamu ko tɛ ko jama ma jɛn ka daji tu maa min kan hali n'i ma ko i bɛ ɲigi ne ko bala cogo bɛ di Bugari ne bɛ n tigɛ don joona le Salf sɛbɛnnikɛla a tɔgɔ ye ko le Baron ko Mali jamana masakɛkɔrɔ dɔ tɛmɛna Bugari n'a tɔgɔ ye Amadu Tumani Ture ATT Bugari Tarawele ale ka gɛnni k'a to jamanakuntigiya la san 11 sɛbɛnnikɛlaw ko a ko hakili lajiginna marisi kalo tile 22 san 2012 marisi kalo tile 22 san 2023 kunu araba tile Amadu Tumani Ture ka fanga ka dafiri a san 11 dafara sɛbɛnnikɛla ko nin kɛra i b'a fɔ ko a kɛra an kɔrɔ kunu sabu Bugari ko in a kɛra kɛcogo min na malidenw an tɛ se ka ɲinɛ a kɔ abada a ko Amadu Tumani Ture a ka san 10 manda Bugari o tun tɔ cɛli tɔ tora kalo 3 bɔɲɔngo n'o kɛra kalafili kura tun kan ka labɛn ni ka jamana ta k'a di maa wɛrɛ ma Amadu Tumani Ture a tun b'a kɔ don sɛbɛnnikɛla ko a bɛ taa waati min na jamana tun ka koni min ye bamanciya wale o bolo dara anw ka jamana kɔnɔ rébellion ka taa bila majugu jadisiw la a bɛɛ lajɛlen kalanso na ɲɔgɔn na sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Amadu Tumani Ture bɛɛ lajɛlen ɲinɛma min kɔni ye alamisadonya dɔ fɛ Bugari Tarawele i b'a ye k'a fɔ mugukanw bɔra Kati Bugari jɛrɛjɛkulu dɔ maa min b'o ɲɛfɛ o de tɔgɔ ko kapitɛni Amadu Aya Sanogo sɛbɛnnikɛla ko Bugari Tarawele nin ko in sɛbɛ don wa kulon don wa bagabagali don wa malidenw kɔni an kamana guwanna sɛbɛnnikɛla ko a ko tile kɔnɔna la Bugari min ye mugukanw ye nɛgɛ kaɲɛ 13 o bɔra Bamako yɔrɔ caman na maaw de sina ka wulikajɔ kɛ ni ka minɛnw cɛ o kuma maa tɛ nin ko in labancogo dɔn an k'an kunda so kan sɛbɛnnikɛla ko Bugari an bɛ taa se tile 10 ma yɔrɔ yɔrɔ la jateminɛw nana kɛ k'a yira k'a fɔ min ye Amadu Ture ka fanga ye e ko a ko ma ban de sɛbɛnnikɛla ko a ko kunnafoni kɔni a taara ni k'a di jamanadenw ma min ye sɔrɔsiw fɛ maa min bɛ u ɲɛ kapitɛni Amadu Aya Sanogo sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ min ye nin kunnafoni bɔlen kɔ ka bin malidenw kɔni nana dusumangoya daminɛ jɔn de ye nin boloda ATT ka fanga mun y'a dafiri Mali kɔnɔ Mali kɔkan maaw de kɔni ye u ka kanubaga yira Amadu Tumani Ture la k'u ka dusumangoya k'o yira k'a yira k'a fɔ maa min tɔgɔ ye ko Amadu Tumani Ture i b'a fɔ ko Basigi Amadu kɛlɛlaban Amadu jamana kanu Amadu Bugari Tarawele min ye o Amadu ye Bugari k'o to Mali bolo i b'a fɔ ko nabi ɲuman i b'a fɔ ko ciden i kana kɛ Amadu Tumani Ture fɛ nka Amadu Tumani Ture man ɲi a ti Mali fɛ a tɛ se baara la abada o Amadu Tumani Ture tɛ sɛbɛnnikɛla ko n'i ye Amadu Tumani Ture ka kunnadiya lajɛ a bɛ na jamana kunna don min na san 2002 Bugari Tarawele i b'a ye k'a fɔ politiki tɔn t'a bolo a nana ni indépendant tɔgɔ ye malidenw de ko Amadu Tumani Ture an bɛ de fɛ i ye kɛwale minnu kɛ ka tɛmɛ i tɔgɔkɔrɔ minnu b'i kɔ o tuma an bɛ de fɛ i ka jamana in mara min ye bɛɛ jɛ fanga kɔnɔna ye maa minnu yɛrɛ politigimaaw ye dɛ
olu ka politique fini ko bɔ kana ni ka boli k'u kunda Amadou Toumani Touré kan sɛbɛnnikɛla ko nin si tɛ kɛ gansan a y'a yira k'a fɔ Amadou Toumani Touré ka fanga kɔni dafirilen Boubacar Traoré min ye jamana ye a tora sɔrɔsiw bolo Mali sariya b'a fɔ ni jamanakuntigi kɔni balila Boubacar min ye Assemblée nationale président ye o ka sigi jamana kunna Boubacar min kɔni ye Jɔnkunda Traoré Boubacar bɛnw nana kɛ sabu a ko in nana kɛ sama-samani belebeleba ye fo ka CEDEAO da don a la min kɔni ye tani ka seginw cayara fo ka damatɛmɛ sɛbɛnnikɛlaw ko don tɛ wele donna min ye Djibril Bassolé Burkina Faso ministre des affaires étrangères Boubacar Traoré ale de kɔni kun y'o sirala taamala ye Blaise Compaoré k'ale to jamanakuntigiya la o fana tile banna sɛbɛnnikɛlaw ko bɔɲɛ diɲɛnatigɛ taabolo ye a ko min ye Jɔnkunda Traoré bɛn nana kɛ sɔn nana kɛ Boubacar ni ka Jɔnkunda sigi jamana kunna hali n'a kɛra sɔrɔsiw ka ɲɛkumu ka akilen kama nka nin kɛra sɛbɛnnikɛlaw ko ka yɛlɛ ka taa ba cɛkɔrɔba sigilen ma k'a ba de bɛ gosi fo ka siri tigɛ ka bɔ palais la 2012 tɛ ne m'a ye siri dɔ tun bɛ palais la jamanakuntigi gosi palais kɔnɔ fo ka siri tigɛ o de kɔfɛ Jɔnkunda Traoré professeur Jɔnkunda Traoré a ma fɛn Disa Jɛmani k'o da a kan fɛ sa wa n kɔni tun t'a dɔn fɛn min tun bɛ Disa n ko siri tigɛra sɛbɛnnikɛla ko Boubacar Traoré min ye professeur Jɔnkunda Traoré jamanakuntigiya Ala y'o latigɛ Ala mana ko latigɛ jɔnni ye i tɛ taa k'a to Boubacar hali n'a kɛra gɛlɛya k'a kɔni kɛra sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ min ye jamana nujuru hali ni Jɔnkunda bɛ yen nka jamana nujuru tun bɛ capitaine Amadou Aya Sanogo bolo wa min ye o Jɔnkunda ye ale de kɔni y'a bɔ capitaineya la Boubacar ni k'a ta k'a kɛ général ye min ye général ye i b'a dɔn capitaine ni général jala ni ɲɔgɔn cɛ cɛ a ka ca dɛ a ka ca capitaine commandant n'o bɔra yen lieutenant colonel n'o bɔra colonel n'o bɔra colonel major colonel major général de division général de brigade d'abord général de brigade général de division général de corps d'armée cɛ a ye nin bɛɛ pan a ma taa kɛlɛyɔrɔ la kɛra siga Mali filɛ o de y'a to ne k'i ma n ko jamana in gɛlɛya a bɔra Amadou Aya Sanogo ka waati la 2012 bɛ se k'a kan bɛɛ lajɛlen b'o dɔn Kidal de tun ye problème ye o ye tiɲɛ mais ale ka temps kɔnɔna na 2012 Tombouctou ani Gao olu farala o binna ka bila Bamaju ka bolo o kɛra fo bi hali bi an tɛ k'an yɛrɛ sɔrɔ Boubacar le baron ale ye min sɛbɛn an k'an wasa don o la le baron ko a ko min ye Amadou Aya Sanogo ye min kɔni professeur Jɔnkunda y'a kɛ général ye Boubacar Traoré ka sɔrɔ a ma généraliya wabɔ kɛ a ko n'i y'a lajɛ ni kana ni gɛlɛya ye jamana kɔnɔ min ye capitaine Amadou Aya Sanogo a ko a ka général jala maa caman yɛrɛ kɔni bɛ yen minnu ma sɔn a fɔli ma koyi sabu u y'a ye k'a fɔ a kɛcogo ma ɲa a ko politikimaa dɔw bɛ yen olu de kɔni ka wuli k'u kankɔrɔta o de kɛra dabaliban ko ye min ye démocratique ka fanga senkɔrɔma cɛli finitigilaka fɛ coup d'état mun kɔni bɛ yen ko yafa tɛ kɛ coup d'état kɛla ma maa min y'o baara boloda Umar Mariko n'o ye Sadi président ye ale de ko fɛn ma ɲa jamana kɔnɔ ka tɛmɛ Amadou Toumani Touré gɛnni kan i b'a sɔrɔ a kun ɲɛna k'a bɛ kɛ premier ministre ye capitaine Amadou Aya Sanogo i ni ce e de ye héros ye e de ye mɔnabɔ malidenw na o kuma an bɛ de fɛ don o don a bɛ tema a ka so sɛbɛnnikɛla ko nin kɔni kɛra maloya ko belebeleba ye min ye politikimaw ye u ka ɲɔgɔn kɔ bila ni ka tugu sɔrɔsiw kɔ a ko nin baara nana kɛ cogo di sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Amadou Toumani Touré a ye baara minnu kɛ an k'o dɔɔni mana a ko min ye sira dilan Amadou ye Mali kɔnɔ bi yen hali bi an bɛ ka boli Amadou Toumani Touré ka goudron kan an bɛ ka waso ni a ye a ko min ye sira tɛ dun dɛ min ye nka a bɛ na ni nafa ye min ye Asako ye Amadou Toumani Touré Boubacar b'a ye k'a fɔ Asako bɛ kin kɔnɔnaw la ni ka kɛnɛ surunya dugudenw na maa min y'a hakilina ta Amadou Toumani Touré n'i y'a lajɛ min ye assurance maladie obligatoire ye ka maninfin furakɛ Amadou Toumani Touré Boubacar a ko min ye logement sociaux ye ATT Bugu fo k'o tɔgɔ da la Amadou Toumani Touré hôpital mère enfant de Luxembourg hôpital du Mali hôpital Somini Dolo de Mopti, point de Wabaria Gao, troisième point de Bamako, échangeur multifonctionnel de Bamako. A ko n'i y'a lajɛ min ye centre sportif ye Boubacar an ka marabolow la a ko k'o tɛ fɔ ka ban min y'an ka pankuru jigikɛnɛ Modibo Keyita k'o ɲɛda k'a yɛlɛma min ye palais k'o ɲɛda k'a yɛlɛma n'i y'an ka duguw lajɛ dugu tɛ yen ko Amadou Toumani Touré bolo
bolo noti sigatala semanikela ko Okela. bogadi min ye Amadou Toumani Touré ye bogadi ko min kɔni Amadou ye ko Mali fɛnba de taara ka Mali to bogadi ni Amadou tun bɛ jamana in kɔnɔ bogadi ko Mali jamanadenw kun tɛ ɲani semanikela ko nka min kɔni sɔrɔsiw ye bogadi kɛrɛnkɛrɛnna maa min tɔgɔ de bɛ sɛbɛnni kɔnɔ kapitɛni Amadou Aya Sandogo k'a ye Mali mago sa ka malidenw mago sa ka Mali lasegin kɔ ka Mali ɲanafin ka Mali kɛ sen tonto ye ko maa fila tɛ dɛ ko kapitɛni Amadou Aya Sandogo fanga nata wari nata jɔyɔrɔko nata ko kuma ko malidenw a bilala malidenw de ka tɔɔrɔ kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko Bakari Tarawele n'i y'a lajɛ Amadou Toumani Touré kɔfɛ maa min nana min kɔni ye camancɛ fanga bannen o de kɛra Ibrahim Boubacar Keita ye Boubacar k'ale ka fanga banna san 7 Boubacar ko kuma min bɛ Ibrahim Boubacar Keita kɔ o de ye pankuru sonyɛni ko ye pankuru wari sonyɛni ko ka taa bila sɔrɔsiw ka minɛnw sanni ko la Boubacar ko tɔgɔ duman tɛ IBK kɔ ni tɔgɔ duman bɛ Amadou Toumani Touré kɔ sɛbɛnnikɛla ko o Amadou Toumani Touré bɛ yɔrɔ jumɛn bi a ko malidenw ka juguya dɛ o kuma o de ye Amadou Toumani Touré lase nin bɛɛ lajɛlen ma bi sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali t'a den ɲuman fɛ a ko Mali t'a jɔba fɛ a ko foyi tɛ jamana in kɔnɔ min ye bɛsɛkɔniya ye min ye juguya ye Boubacar Tarawele k'u ka malidenw t'o la Mali k'an m'an jɔ ka fadenw tatɔ lajɛ a bɛ gɛlɛya ma kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le sorte kɔnɔ le baron ale ka sɛbɛnni don Bajabate ne sorti bila min ye Mali horizon ye ne bɛ o ta min ye wulikajɔ ye ayiwa min ye Bruno Jito Sekbeji ni ye wa fɔ Kasim Togo ni y'a ka fasiri ye Kasim ko k'ale sa to sira tɔ k'an ka gwanɛ min ye anw ka jamana cɛmancɛ fanga faamaw ye u ka yangali an'u ka tɔgɔ sɔrɔ ko a sɔɔni a ko e ko a tɛna lajɛ ji ɲɛma jɔlen na wa bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye transition ye u ka sanayɛlɛ sɔrɔli a bɛ bɔ u ka baara bolodaliw na wa baara kumaba minnu bɛ yen n'o bolodan bɛ n'an bɛ se k'an sɔnni sigi a dɔ la kelen kan o de ye référendum ko kuma ye min ye constitution jamana sariya sunba k'a falen k'a cogoya da ko nouvelle constitution du Mali n'o ye 4e république constitution ye n'i y'a lajɛ a baara misɛn ani kɛnɛfura baaraw bɛɛ lajɛlen o banna koyi nka n'i y'a lajɛ min ye dasumusumu wale n'o bɛ tali kɛ référendum kan jamanadenw hakilina ka se ka ɲini an b'a fɛ walima an t'a fɛ o kɔni o ko min n'o kun bolodan bɛ e ko o ma bɔ a dɔgɔkɔrɔ wa a tako fɔlɔ o kɔni o bɔra a dɔgɔkɔrɔ wa min ye waati nataw ni don nataw ye labɔw ni hakilijagabɔw b'a la ka ta ka ɲɛsin a ma a bɛ se ka boloda ka bɛn waati min ma waasa min ye jamana cɛmancɛ fanga ɲɛmaw ye olu ka se ka baara wɛrɛw ni ka se ka olu boloda nka n'i ye ko in ta k'a lajɛ min ye maa minnu bɛ n'o ye politiki yɛrɛ dɔnbaganaw ye olu y'a jira k'a fɔ i n'a fɔ i da tula Amadou Toumani Touré ka wulikajɔ baara minnu na ale kɛlen kɔ ka fanga daraki ni ka bɔ général Moussa Traoré bolo i b'a ye k'a fɔ a kɛlen kɔ ka san 1 san 2 kɛ a taalen a ma tila ka segin ka na wa mandat 2 o tala ni k'o kalifa a la o talen kɔ ka kalifa a la i b'a ye k'a minɛ o waati fo ka na se a ka fanga dafirili ma kapitɛni Amadou Aya Sandogo fɛ i b'a ye k'a fɔ Amadou Toumani Touré ani politicien caman kɔni u y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jamana in bɛ se ka jɔ cogo min na min ye sɔrɔdasi fanga ye ka taa se civil fanga ma u bɛɛ lajɛlen ka don kulon kelen kɔnɔ ka ɲɛ kuntilennenw ka kelen ye waasa min ye jamana jɔli baaraw ye u bɛ se ka boloda ɲɔgɔn fɛ cogo min n b'a la n t'a la o kɔni o ka bɔ a la sama-samali o bɛɛ lajɛlen ka da kɛrɛfɛ ko nka ko n'i y'a lajɛ min ye colonel Assimi Goïta ye ale ka fanga ani anw ka sisan politiciens ka taabolo n'u ka kungilinna ko a fanba caman bɛ olu kɛn tɛ k'u den kɛrɛfɛ wa a walima n'u m'u den kɛrɛfɛ i b'a ye ŋunuŋunukan ni nafolodun kɔrɔfɔ bɛ minnu nɔfɛ u caman kɔni bɛ yen minnu kɛn bɛ ka kɔsɔkɔsɔ tɛ min dɔn n'o bɛ tali kɛ an ka premier ministre kɔrɔ kan Boubou Cissé ka taa se min ye Cɛma Hubert Kulubali ka taa se fana min ye docteur Umar Mariko wa min ye maa dɔ bɛ yen o fana kun ye politicien maa kulogirinba ye Sumeli Bube Mayiga ale ko ale kɔni ala y'ale ka kalifa minɛ a la k'a to kaso kɔnɔna na wa ko n'i ye ko in ta k'a lajɛ kɔsada in na minnu fana minɛ na ni ka taa don kaso la n'o ye Arasi Bati ye ka taa se Orozi Poivron ma n'o ye Tata Orozi ye ale fana ko n'i y'u ka ko ta k'a lajɛ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ sabu u n'u damana maaw don ka futinɛ wuli wa min ye u ka taabolo ye u n'u kanubaw o bɛ kɛ sabu ye u ka se ka funu fanga tigilamɔgɔw kɔrɔ wa min ye colonel Assimi Goïta ye
ye k'a k'i janto min ye jamana ye bɛɛ lajɛlen sen tɛ se ka don a la waati kelen nka min ye maaw ye u hakilinaw ni u ka taabolo o jatew ka minɛ cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw fɛ waasa min ye jamana a bɛ se ka kolosuma cogo min na an bɛ danga min na bɛɛ lajɛlen b'a kalama min ye référendum ye a bɛ se ka tɛmɛ cogo min na k'a sɔrɔ a ma kɛ gɛlɛya ye k'o tɛ taa ni jamanaden kelenna bɛɛ lajɛlen ka ma wele k'u jɔ kɛnɛ kan u k'u da don a la u hakilina ye fɛn min ye u k'o fɔ wa min ye kalata fana n'o waati fana sela maa fanba ka se ka bɔ o b'a sɔrɔ référendum ani constitution ko kura nafa o faamuna bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen na taa kalata wa kalata ba o bɛ caya ni kalatabali nin ko sɛbɛn min y'a sama ka bɔ Mali horizon kɔnɔna na min ye Kassim Togo ye ala ka fasiri nouvelle horizon ayiwa nouvelle libération maa min ka sɛbɛnni don a tɔgɔ ye ko Musa Touré nouvelle libération kɔnɔ Bɔkari Tarawele a ko e sigi yen Bɔkari ni maa min ma sa i b'a bɛɛ ye i b'a bɛɛ mɛn Bɔkari Tarawele min ye so bannen da ka taa bila Ogosagu Bɔkari Tarawele n'i ye jateminɛ kɛ Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga Bɔkari Bamanchu kɔni ye tɔɔrɔ ta ni ka yen sɛgɛrɛ plus jamais ça a ko n'i y'a lajɛ min ye Ogosagu ye Bɔkari Marsikalo tile 23 Bonjour, merci de votre fidélité. Vous écoutez Radio Djekafo depuis Bamako. 2019 ah non, o jara sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari tɛmɛko fila kɛra tɛmɛko fɔlɔ kɛra 2019 n'o ye Marsikalo tile 23 ye tɛmɛko filanan Bɔkari ni ka tila ka taa yɔrɔ kari tuguni ka tasuma don dugu la a bɛ bɔ ko plus jamais ça février kalo tile 14 vert noir baba ɲɛna 2020 Bɔkari Tarawele a don in kama n'i ye jateminɛ kɛ jamana kuntigi maa min tun bɛ Mali kunna a tɔgɔ ye Ibrahim Boubacar Keïta a ko min ye jamana kuntigi Bɔkari cɛkɔrɔba tɔɔrɔla a dimina a ye maa minnu bila lakana baaraw la minnu ye kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaw ye n'o ye chef d'état major ye a y'u fara ɲɔgɔn kan Bɔkari nin sera ka kɛ cogo di aw mago bɛ mun na jamana ma mun ni mun di aw ma min ye malidenw ye u bɛ ka sa dugu bɛ ka jeni mun de bɛ a y'a ɲɛfɔ n ye sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari tile ma bɔ ka bin abada ni dɔw ma gulon dɔw gɛnna ka b'u jɔyɔrɔ la min ye jamana kuntigi ka dimi jamana kuntigi a b'a jo fɛ maa minnu bilala baara la Bɔkari n'a tɛ ka k'a kɛcogo la i na ɲininkali kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye maaw jeni foro olu ta donna olu la jigiɲɛw olu jenina bolofɛnw tiɲɛna a ko min kɔni ye Ogosagu ye ka taa bila Sobani da Bɔkari Tarawele tiɲɛni mun taara ka yen sɛgɛrɛ jamana kuntigi yamaruya di min ye gouvernement ɲɛmaa ma n'o ye Bubu Sise Bubu Sise wuli joona i ka wuli ka jɔ kɛ i ka taa dugudenw bolo suma maa minnu ye tɔɔrɔ sɔrɔ ɛlɛ ni anw de bɛ jamana kunna anw de bɛ e ka jamanadenw ka hakilinaw sabati ni fɛn o fɛn jamanadenw sɔrɔ a bɛ komi o ye marabaw sɔrɔ o kuma jamanaden minnu bɛ yen n'u bɛ kinikini kɔnɔ o kuma taa lajɛ joona joona mun bɛ yen Bubu a fana danna ta ka da maaw kan maa minnu fana kan ka taa jateminɛw kɛ Bɔkari Tarawele min ye so minnu tiɲɛna dunfɛn minnu tiɲɛna tɔɔrɔ minnu taara ka Sobani da ale ni Ogosagu sɛgɛrɛ u y'a jateminɛ k'a dɔdɔlima a bɛ t'i jɔ sɛfɛwari 1,300,000 bɔɲɔngo la jamana kuntigi yamaruya di joona joona wari ka taa ka se ka baaraw boloda Bɔkari wari min kan ka taa n'o ye 1,300,000 ye sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ a kan ka maaw ka so dilan so minnu bɛ ni ta donn'o la maa minnu bɛ n'u bolofɛnw tiɲɛna kɔngɔ bɛ maa minnu na ka balo san ka d'u ma maa minnu joginna k'u furakɛ jamana kuntigi ka 1,300,000 Bɔkari Tarawele k'a taara sanfɛ wo a donna dugu la wo maa ma kɛ ala ye k'a taa yɔrɔ dɔn. I ye maliden ka maa minnu bɛ yen n'olu bɛ danaya bɛ da u kan u ka dunkojuguya y'a yɔrɔ ye sa wa. Mamutu. Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn. Nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako. K'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye. Bɔkari Tarawele sɛbɛnnikɛla ka kuma n'o ye Musa Touré a y'a yira k'a fɔ Bɔkari Tarawele min ye maa jagɔrɔbagatɔw ye olu ka tɔɔrɔ dɔ de b'olu kumaniya olu ka nafolo ma Bɔkari Tarawele ni k'u jufa fa u la u b'a y'u ɲɛna da nɔrɔ kɔ Bɔkari Tarawele ni k'u ka gulokibaw fɔnfɔn kɔ ni k'u ka masakɛya yira Bɔkari Tarawele ko se b'olu ye Bɔkari k'olu bɛ se ko la a ko Mali taabolo filɛ Bɔkari Tarawele min ye malo ka taa bila min kɔni ye Bɔkari kolankolon kɛ Bɔkari ko kɔni o ye Mali taabolo ye sɛbɛnnikɛla ko min ye dogola ko ye ko min ye maloyala ko ye maninfin yɛrɛ kan ka sa dibidibi la ko mun na maliden de b'i kankɔrɔ ta n'o ye bili sanfɛ a ko nin bɛ se ka kɛ cogo di jamana kuntigi n'a dun ka fɔ a ye yamaruya di ni ka 1,300,000 bɔ an ka foroba wagati kɔnɔ an bɛɛ lajɛlen jɛ wari min ye Mopti ale direction régionale Bɔkari i b'a ye k'a fɔ olu de ye baara in boloda n'o ye Mopti budget régional ye 1,300,000 filɛ nin ye marché kan ka di jɔn ma vérificateur régional kan ka munumunu ye a papier mana
bo wa mana jojo jona al nasri sali suka wo be kanyinga kana siga semaine gala ko bo trawre minni 7 million ke basabaye aywa minni appel d'offre na boloda joni be sekana ni bare boloda mamunu ka yoro chira mamunu ka yoro ye gashi soro o kuma akana ka dla wari bengara minni entreprise mun ka semaine gala yira ka fa entreprise ye bara damne wari segaskale mun kan ka boloda jatimina mun kan ka boloda wari kun tanya be na folo joli taraka d'entreprise ma o fena masika don wari minni entreprise ya bede mina wa ka banga barake wal mo yedo de do mo ka desa ko ka warto di bawar ko fena nyingali gele semeni gele ko ni ya yira ka fo bara mun nundo na de ko bara maban muna maban abambale sababu ye muye ko ka nyefoli ke malido wari mbola mamunun to ala ku ka wardu ma da alna ti gute ka du so mo ko hake mayne note ni ya mene wani ya jamana mbe dinge ko na be dinga ando na be wuli abe bi hake be maliko no hake mayne nyogon tadun nyogon sengoro mache nyogon magosa na mobili bolo sa to ka gongon ka nyene ko anyanta to alama abe kinyene ambolo ko kuma fitin ne kuma fitin tere ni mami ko toro bagato kaya tato alama alabe abe juru sara ate juru do na wani mbele be fara yonga ka ta wulo ko dola amekla na wulo to ka be ta fara yonga ka me kurane kala abe gela anga age ne ye kurane kala ko la boaje bate ka soro tonyo li waledu aba to juya ka bwala mi atedla kana ta kala li moy akik morodna keito hakela ni mebo ake kono foi te sabati wa malibe ake de kono nouvelle libération anyeni sura kono Moussa Touré ale ka sabani do Moussa Touré na ya ale fo ambe libération amba fasri jekulu ambu bele jele fo mi reflet d'Afrique ne ntega do ni obebo mi Balaji Touré ale kumana ako mi esge énergie du Mali ni ya to fo eye gele ya ko fo ni ya to fo eye itege tu malidun sena joli yitege tu ula baw ni ya ta ka laje saosa mi ye foli segele dongli segele sabunyuma ni ya laje energy jumali ale ko ni tabulo be nywana na ma fo jite ko ba ko nana di samia fana mana do ni o kuran dige kele damnena o be fotu ko jide ko hage abu ya ledu odma ningo emena ga to dogara wal ma ba fara ko jugu ma furata ni na energy mali wa kuma tu dat ku yede ni réseaux sociaux clé na man fu nyele na foka turu ebe na mu galon dilan ko ban ngolo mne mo be recherche kan ka ke je dogo ambora be kalamo amba be kalamo wante bloku fene mumbe bala wata mi Balaji ako ka e dasu musmulige ay wuliga joke ka madu nyininga jamana dendo nyininga na mu haglina ko yalma ko nyine edemu abena jo atabulo koro kama no is fali sengele dongle sengele sabu ma ko ni mi keleni fla kurambe kete abetige abeta abena bo mani fu anshiro la so minute fla ate konter de ça ka ke je de libérer ay konter igambulu be jeni ube shishi bolo frigo ube jeni ni wula ke beta plendi ke wa ita gain ha ebe ta ma fu de ke uno fesa ibi yere singe o de ato mateta o na ni bengeli ga igati ga plendi do ibe plendi do ku fo te bwala mi Balaji Touré Balaji ko ay ma folo mi nyini ga haglina na o sidi sidi jara ko de mu be danga mi na bi ko jongo ala mi ye jamana nyamo ye uluku kofle ala mi ye ministry kerengere nyala o mi no nyeshimbe jiko ani eduzugoro na flo koma mi ye onga jini kurangoye akase ka basigi zango ambe wati mi na no fundani wati mi ye kuraye na famba de be ala ba ni kuran tigela ma chama be zango magoro la katase dimslan kaula ulu koni uchama be unimbe de wa mi be fana no be saka ke fiye alisa ode makoro munun be no lunu jangoro be nywana bana batula mau ulu koni nga adamadiya ni kuran koni tigalula be abeke gele yayi o fana bole koy mi ye Musa Dambele ye ale fana aya haglina di Musa Dambele nyini ngale ko ako sawo sa mi ye ni wati ni ngele no sela kuran koni ode be ke nyetuku kayele abe na beta wa koni o frama nyini ala jamana don torola jamana don joro ledu bawu mi ye fundeni no koni kumbola be energy ma chama ngoni be hamide damne bawu energy atna dilna ngokoro ata dabla energy ni frami be nyina no kan nyina na mi ye carburant ye o sana ya wati dola o fana bole ko grupu ajala ka fuko grupu chama bade nana ko yalma ko grupu nunu tamami yin ngale bo mega
ka kɛ n'o fana bɔla yen min ye Bintu Kulubali ye Bintu Kulubali ale ko ale bɛ minfɛn sumalenw de feere min ye dabilenninw ye dimerew ka taa se minfɛn wɛrɛw ma ale b'o de feere wa ko min ye courant ye ale mago b'o la koyi nka sanga n'a ka waati courant de bɛ ɲɛtugu ka yɛlɛ la a bɛ tigɛ a bɛ taa a bɛ na wa k'a bɛ kɛ sabu ye ka cɛnni yɛrɛ don feerekɛla caman kunna maa minnu bɛ n'olu mago ɲɛ kɔni dulon bɛ n'u dahirimɛ dulon bɛ courant na n'o yɛrɛ bɛɛ k'i cɛ ka bɔ yen nin ye Bintu ta ye ale ye jimere feerela ye o fana bɔlen koyi minnu bɛ n'o ye soudeur ye olu kɔni mago salen don soudeur dɔrɔn e b'i pan yɛrɛ kunna anw ta n'an ka groupe de dongo don an ka groupe de wuli cɛ ni nin ko ma lajɛ a ma ɲi ka groupe lajɛ fa hinɛ bɛ don la min ye Bintu Kulubali ye Bintu ko n'anw ka jamana ɲɛmaaw n'u m'u kɔfilɛ jamanadenw na kuranko taasira fɛ ko jɔn ko a la ko degun ni kelen kɔni tɛ a fɔ ko ni fila tɛ kelen an y'o y'an ɲɛna o fana bɔlen koyi min ye Madi Sumare ye Madi ko jɔn ko a la min ye camancɛ fanga ɲɛmaaw ye u bɛ wuli ka jɔ la u b'u se la ko nka ko dɔ kan ka fara wuli ka jɔ in kan halisa bawo min ye kuranko ye kuran ka man ka kɛ nafolotigi ko ye tuguni koyi bɛɛ lajɛlen ni kuran ka kan kuran ka di bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen k'a sɔrɔ k'i nimisi wasa la o de ye jamanaden fana ka hakɛ ye Balaji ko min ye nin kɔrɔfɔ ninnu ye k'a hakili la k'a tɛna bɛn tulo kɔnɔ tulo min n'a tɛna lamɛn a ka bɛn tulo kulandi kɔnɔ waasa min ye fura ye o ka ɲini énergie du Mali ka bana na jamanadenw olu ka se ka lafiya sɔrɔ waati ni don nataw la nin ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ reflet d'Afrique kɔnɔ Balaji Ture a ka fasiri don Mali flash sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Umaro Sogoba ko bɔgɔri min ye UFD olu ka rentrée politique 2023 bɔgɔri o baaraw sigira sen kan maa min ka bonya a n'a ka ɲɛmaya n'a ka kanubaga ye o de ye Siyaka Jara ye sɛbɛnnikɛla ko ni UFD ko fɔra malidenw bɛɛ lajɛlen hakili bɛ jigin cɛba dɔ la n'o ye Ala ma hinɛ la Maître Demba Diallo Bɔkari Traoré n'i ye jateminɛ k'ale la min ye cɛba kun don Mali kɔnɔ min ye wulikajɔkɛla kun don Bɔkari a bɛ kuma dɔn a bɛ se kuma la a bɛ Mali dɔn Mali kunkanko kuma a ti fɔ a kɔ bɛɛ cɛ fanga a wulikajɔkɛlaw maa min taara Musa Traoré fɛ ni ka taa tiɲɛ fɔ a ye ni ka taa sɛbɛnw d'a ma a b'o cɛbaw la sɛbɛnnikɛla ko a ko o Maître Demba Diallo Maître Demba Diallo o tuma ni dɔw b'a fɔ Maître Sagoloba ale tiɲɛ ta baw o de UFD o de UFD bɛ maa min ka mariya kɔnɔ bi o ye Siyaka Jara ye sɛbɛnnikɛla ko a k'u ka rentrée politique la wari o ye san o san ye ni san kura jɔra parti politiques bɛɛ lajɛlen u bɛ tɔndenw wele hakilina kura minnu bɛ yen san kɔrɔ kɔnɔ mun ni mun kɛra yɛlɛma kura jumɛn bɛ yen an mago bɛ mun na an kan ka mun de boloda o ye politique tɔnw sigi kun ye sɛbɛnnikɛla ko ɲina rentrée politique 2023 UFD la Bɔkari k'a diyara la kosɛbɛ sabu n'i y'a lajɛ politique tɔn caman bɛ yen maaw de kɔni y'u ka minɛnw cɛ Bɔkari ni ka n'u kalifa don UFD la k'a yira k'a fɔ min ye dunba dankelen n'o ye Siyaka Jara ye ko a fana bɛ se politique la a sen da bɛ maa min sen da yɔrɔ la kan n'a ka kan sɛbɛnnikɛla ko a ko Siyaka fana a kɛn bɛ ka jamana kanu Siyaka a bɔyɔrɔ n'o ye dunba ye o bɛ Kulukoro mara ko fɔ a kɛn bɛ ka yen kanu a bolola hɛrɛ a ka kanubagaya Bɔkari ko jama de ka danaya bɛ Siyaka kan fo ka dama tɛmɛ Siyaka Jara k'a bolo mana don ko la Bɔkari Traoré k'a bɛ ɲɛ a bolo sɛbɛnnikɛla ko ni maaninfin kɛra danaba ye i tɛ dɛsɛ ko la bilen a ko Siyaka Jara Bɔkari Traoré maa minnu ye wulikajɔ kɛ ni ka na URD la min ye UFD Bɔkari Traoré i b'a ye k'a fɔ a dagosi de ka bɔ a kɛn bɛ ka se ka jatedenw yɛrɛ di a ko n'i ye k'u taabolo lajɛ min ye conseil 271 min ye Bɔkari maire 11 a ko n'i y'a lajɛ conseil 271 na a ko conseil 67 olu ye Kulukoro mara maaw ye a ko Kulukorokaw Bɔkari o tuma baara daminɛna yen de o tuma min kɔni ye yenkaw ye olu ka kanubagaya n'olu ka bolo di ɲɔgɔn ma min kɔni Kulukoro o commune urbaine maire n'o ye Bakɔrɔba Kane ye ale yɛrɛ kɔni ye kuma ta a ko nin ko in k'a tɛna fɔ ka caya koyi a ko sabu min ye nisɔndiyabatɔ ye n'i ko k'a ka tasuma fifa n'a nunji b'a fa daji b'a fa a ko ale bɛ min fɔ n'o de ye jamakulu tɔgɔ la Bɔkari ko Siyaka ye danaba ye Siyaka bɛ se politique la Bɔkari ko jamana in a kalasira ɲuman b'a bolo Bɔkari Traoré maaninfin farali ɲɔgɔn kan o taabolo ɲuman b'a bolo a ko min ye UFD ye Bɔkari Traoré ko kabini UFD ko bikola
IFD tere a bogari ka donna ko ko la bogari ko bela jeli nyana bolo wa ba don ka fo election munu bina le ko kuma ko bina nyaw bolo no yi maire sigi député sigi président sigi bogata do ku semina do abela kalaflu ko sabulu ye politique toni a fuite na ke abada kutina ye mina ma kura mun nana shaka jara ye bismillah ko nyumanta ko lu segere ku boru kaso u nanu kaso bogari ko buyani karama ko de bunye minye IFD aka minye sokura ye bogari kile tarani ko di barakelaw ma ka jira ka fɔ politique kuma ni politique bara o de kan ka bolo da siège kɔnɔna la bogari minye parti politique 27 bogari ni bela jeli farala ɲɔgɔn kan ni ka wuli kana bi IFD kɔnɔ a ko bi IFD kadi sɛbɛnnikɛla ko bogari minye tɔn dɔ be n'o ye alliance des associations des partis politiques ye bogari n'o ye APC ye bogari b'a ye ka fɔ n'o ye parti 27 ka taa bila association 53 la bogari minye o ye kumabaw ye misɛman 150 bɔɲɔgɔnko olu kɔni jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ni ka u bolo di ɲɔgɔn ma ni ka kanubaga ta ka dɛmɛ ta bogari ni ka jukɔrɔmadonnoli ta ka se ka cɛmancɛ fɛn ka maaw sɛgɛrɛ u y'a yira ka fɔ bogari tɔgɔ n'u tora ɲɔgɔn bolo hakilina mun b'u la kunkilenna mun b'u la bogari o baara bɛ se ka sabati cogo min na sabu politiki ye dabali ani fɛɛrɛ ani taabolo ɲuman n'i y'o kɛ i sago bɛ sɔrɔ kunnafoni filanin ye an ye min bɔ Mali flash kɔnɔ Umaru Sogoba ale ka sɛbɛnni Umaru Sogoba ka fara Mali flash maaw kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko le devoir sɛbɛn fura in a kɔni a bɔli ko seginna o de ye nin ye min ye Garibu Togo ye ale ka wulikajɔ don a ko k'an ka taa koro cercle la dɛ ko ni kɛ fɛn kɛ mɛ ka koro sigibaw kamana Gambi o de ye denmisɛnw ka lakɔlila tagabaliya o kɔni kɛ mɛ ka denmisɛnninlakaw somaw ni ka olu bɛɛ lajɛlen ga u kamana na wa ni y'a lajɛ min ye koro commune ye kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye commune de Toroli ani Anjangana commune de Toroli ani commune de Danjangana olu kɔni denmisɛnninlakaw bɛɛ lajɛlen kɔni sigi bɛ k'u tɛgɛ fila da u sen kan min ye u ka lakɔliw ye a bɛ ɲini ka lakɔli 30 ni kɔ bɔɲɔgɔnko bɔ u bɛɛ lajɛlen datugulen don k'a kun kɛ Bamancilakow ka babali ye n'aw y'a dayɛlɛ an na kodaw ka aw na fɛn y'aw ɲɛna min ka ja jinɛ jɔlen ye wa n'i y'a ta k'a lajɛ ka hakilina jigi fasiri kɛbaa ka fɔlɔ n'o ye Garibu Togo ye kabi san 2018 i b'a ye k'a fɔ lakɔliso ninnu kɔni caman bɛ u datugula denmisɛnninlaka maa 600 ani 300 olu kɔni olu ka lakɔliko kɔni a dan bɛ sira la fɔlɔ wa n'i ye ko in ta k'a lajɛ n'o ye togoda minnu bɛ yen n'o ye wilasiw ye Ganduru olu kɔni denmisɛnninlaka maa 300 ani 25 olu kɔni ka kalanko o dabila la fo ka taa se 200 ani 60 ani 70 olu fana u bɛ ko tagal olu fana bɛ yen ka kofɔ olu fana ka lakɔliko o dabila la wa n'i y'a ta k'a lajɛ kɔsada in na dagarantilenw y'a jira k'a fɔ min ye koro kapu ye dɛ a ɲɛmɔgɔw ye fɛɛrɛ min sɔrɔ o de ye IFM maa minnu bɛ yen n'olu kɔni tilan bɛ kalan na ni olu kɔni ma baaraw daminɛ fɔlɔ olu kɔni y'a jira k'a fɔ ɛlɛ ni olu na sɔn ka kalan ta ka ɲɛsin nin denmisɛnninlaka ninnu ma waasa u na bɔ kunfinya dibi o kɔnɔna na wa min ye nin lakɔliso minnu n'olu datugula ni a lakɔlidenw bɛɛ lajɛlen sigi bɛ k'u tɛgɛ fila da u sen kan hali lakɔli karamɔgɔw ko minnu bɛ ɲɔgɔn dan kilasi ninnu kɔnɔna n'o ye kalanbulonw ye salle d'examen u y'u caman jɛnsɛn ka taa n'u ye marabolo wɛrɛw la waasa u ka se ka taa fara yen lakɔlidenw kan u ka se ka kalan ni ka se ka a boloda ka ɲɛsin denmisɛnninlaka ninnu ma nka ko fɛn min maanifin ka i kamana na lakɔliso datugu bɛ nka min ye madarisasow ye olu bɛɛ lajɛlen dayɛlɛlen don kelen don wa cogo di u tɛ lakɔliko kɛlɛ de la o y'o de fɔ tɛ sɛgɛsɛgɛw ka gɛrɛ jadisiw bɛ lakɔliko kɛlɛ de la o m'a fɔ k'u ka lakɔliso datugu wa o ko de kɛ ko tubabuw tɔgɔ bɛ ko kɔ la k'u tɛ fɛ k'o ye administration tɔgɔ bɛ ko fɔ la u tɛ fɛ k'o ye o kɔni o ye kalo ye an ka na ni sariya ye wajabate o kuma o kɔni o ye kaloden ye kana siga olu bɛ moto minnu sanfɛ arabuw y'o dilan wa o kɔni o de b'u da kɔnɔ dɛ marifa minnu b'u bolo arabuw y'o dilan wa u ko ko kalan ko tubabu kalan k'u tɛ fɛ k'a y'u ɲɛna nka larabu kalan k'o bisimila n'o tɛ madarisaso minnu bɛ yɔrɔ kofɔlen in na olu bɛɛ lajɛlen dayɛlɛlen don ko min ye fasiri kɛbaa ye maa b'a la k'i yɛrɛ ɲininka ko yalima ko nin t'a la ka kɔrɔfɔ min n'a bɛ dibidibi la n'an b'a la k'a fɔ an ka dulokibaw dufa kɔnɔna na o de ye islamisation di Mali ka Mali ka silamɛya boli a fa seleke naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ka kɔrɔfɔ tɔw bɛɛ lajɛlen ka silamɛya taabolo ye ko yalima o hakilina ye k'a bɛ na ɲɛ wa ko nin tɛna kɛ sababu ye ka futinɛ dɔ wɛrɛ wuli an ka jamana in kɔnɔna na wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ nin kun ye sɛbɛn min y'a sama ka bɔ
devoir kɔnɔna na Garibu Togo a ka fasiri don Boka Traoré sɛgɛnna fiɲɛ bɔ bi commencer ko kanja o bɛ bɛn dɛ dɛgɛti mi tete mi jinimere te mi ngɔnɔ te nyige limaniya hasu kadi sa a fɔ dɔrɔn ka cɛ an bɛ taa sɛgɛrɛ sun kadi limaniya don muranakaw ɲumana a fɔ k'an bɛ taa sɛgɛrɛ ɲɔ Mamtu cɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn Mercedes-Benz. No. Bojabate namo ndara nana dandigale werata ola ne ko bala cogo beji wari ne ben tiga do jona le EPI sebenikela o la rédaction ye wari angata MTC la Mali technique système wari iba fo ko Mali mobile ka visite technique ro sebenikela ko ye mandi bi de ko minye sama sama ni belebele be wari bara ketugo juya minye la fasa ton ye no ye Senegal ale ni nyema ya so sebenikela ko bɔgɔdi nin tɛ ko kura ko ye bɛ senna kabini waati jan min ye mansi minnu bɛ ni mobili kan ka larabili k'a lajɛ dekun jumɛn bɛ a la bɔgɔdi a ka se ka furakɛ joona sabu ni ale tɛ sɔrɔ siɲɛ fila bɔgɔdi min y'an ka sirabaw ye bolimafɛn minnu bɛ boli a kan visite technique kɔni sigira sen kan san 1996 bɔgɔdi n'i y'a lajɛ k'a bɛ du kelen de bolo n'o ye jawaralakaw ye sebenikela ko bɔgɔdi k'an bɛ don min na ko bi visite technique man ka kɛ duko ye bɔgɔdi maa caman kɔni y'a yira ka fɔ a kan ka kɛ jamana ko ye ni ka tila ka société wɛrɛw ɲini minnu bɛ k'u bɛ se baara la minɛn b'u bolo denmisɛn minnu tilala kalan na u bolo bɛ se ka don baara la cogo min na bɔgɔdi min ye Mali mobiliw ye a ka lajɛ k'a larawuli a lakika o baaraw ka boloda nka n'i y'a lajɛ min ye visite technique ye bari Bɔkari Traoré b'a ye k'a fɔ k'u tɛ ka k'a kɛcogo la dɛ o de nana ni furukufuruku ani dusukun kasi sebenikela ko juru kun samani bɛ syndicaw ani ɲɛmaayaso bolo bɔgɔdi min ye ɲɛmaayaso ye bɔgɔdi b'a ye k'a fɔ wari min kan ka di baarakɛlaw ma a tɛ ka di a dicogo la ko min kɔni ye baarakɛlaw ye u bɛɛ foroba baara la bɔgɔdi u tɔɔrɔlen bɛ bɔgɔdi jaabi min bɛ ka di visite la bɔgɔdi b'a ye k'a fɔ a jaabi dɔ man ɲi o bɛɛ bɛ taa wo olu kan munna jaabi man ɲi Bɔkari Traoré b'a ye k'a fɔ minɛn minnu bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ o minɛn ninnu kɔrɔla wa min ye pièce lakika kan ka don minnu na o fana tɛ ka don o la bɔgɔdi baara kɔni kɛcogo juguya dan i b'a fɔ ko visite technique sebenikela ko a ko n'i y'a lajɛ sogoni kɔ o sigira sen kan san 2007 i b'a ye k'a fɔ baaraw bɛ ka kɛ mansinw kɔrɔlen don minɛnw kɔrɔlen bɛ a ko n'i y'a lajɛ visite technique a bɛ Mopti Kayi Segu Sikaso Kanajigila n'o filɛ ni Bamako galada da fɛ yan wari nka minɛn minnu ni baara minnu kan ka kɛ yen olu bɛɛ lajɛlen ntanya bɛɛ sebenikela ko min ye direction nationale des transports wari olu yɛrɛ kɔni ye laɲini dɔ boloda wari laɲini bɛ tali kɛ mun kan wari o de ye ka se ka baara yɛrɛ kɛcogo k'a fɛsɛfɛsɛ ni ka jaabiw ka ta ka d'u ma hali sini min kɔni ɲɛmaayaso ma kala don a ɲɛna ka bɛn n'o ye sɛgɛsɛgɛlikɛla sebenikela ko a ko n'i ye kow lajɛ min kɔni ɲɛmaayaso ye Bɔkari Traoré k'u sago ye mun ye dɛ maakɔrɔ fɛn fɛn bɛ visite technique kɔrɔ dɛ k'u bɛɛ lajɛlen gɛn k'u bila ka bɔ baara la maa kura minnu bɛna ta sisan ni k'olu lamaga k'olu kɛ kɔtɛ ye k'olu don dongada fɛ bɔgɔdi k'olu kɛ u sago ye min ye maakɔrɔ kɔni y'a yira k'a fɔ k'u tɛ bi syndicaw ko k'u tɛ Bɔkari Traoré olu de ye baara in daminɛ fo ka taa fɔ k'u taara sɛgɛnnafiɲɛbɔ la a ko bɛɛ lajɛlen bɛ to i nɔ na ko maa ka bagabagali bɔgɔdi o tɛna se k'u baaraw boloda a ko maa minnu bɛ ka wuli ka jɔ kɛ bɔgɔdi maliden maa 1,22,000 olu ka ni olu ka kisi o bɛ se ka sabati cogo min na a ko jɔn de bɛ fɛ ka don olu n'o gɛlɛya cɛ a ko jamana ɲɛmaw bɔgɔdi o tuma k'u tɛ ka kala don ɲina ka bɛnɛ ni yɛrɛ u tɛ k'a lamɛn u tɛ ka wuli ka jɔ kɛ k'u b'u n'u sigi f'a ka se kundama jumɛn na o tuma ko nin ye olu wulilen ye Bɔkari Traoré fo ko ka bɔ a la min ye visite technique ye a ka kɛ malidenw sago ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le pays kɔnɔ la rédaction olu ka sɛbɛnni don le pays ka fara rédaction mɔgɔw kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo o kɔfɛ n'i bɛ natabasiw ɲini i bɛ taa fɛntigi ka bulonda de la ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko nouvelle horizon maa min ka fasiri ye nin ye o ye Seydou Konate ye Konate kɛ ko min ye kalabanciya ye soninfanaya ka maaninfin k'u biri kɔmɔ na ka u ka nafolo ni ka ŋanamu k'a bili dufa la ko jɛkulu kura dɔ o kɛn tɛ k'i nun bɔ o baara walejugu kɛli la wa n'o ye société OpenAI ye OpenAI min ye réseaux sociaux sanfɛla ye n'i yɛlɛla ye i bɛ a kɔrɔfɔ caman i bɛ dɔ faamu a la nka min ye fasiri kɛbaa ye walasa ka maaninfin bɔ kunba
na ani min be se ka da ɲɔma eleni ode ni mo hagli bola ni o ɲinende ako ode réseau Kuneti ay manifun ke begosi ku ka nafulu fara ɲɔanga ni ki kodigini aye o Kuneti ko a korofo in bola ka sanzalamaya an yɛrɛ ka jamana ɲɛma kulo grindo olu kun bɛ ko in kɔnɔna na ga mata yɔrɔsi ga min open aye o kote manifin garajɛgɛ ɲini kojugu ilaban bɛ taa be do garajɛgɛ da ni ye ko in lajɛ open eye ko uma ali kunafondi baroke akoka wa min ye conférence de presse donc baro tilamo ko wele ku ke ugere ku ka open eye haglina ni kungilina munun be ala anu ga lanyini e fami ko nyefo wa ujaba la ba wasa ka manifun yere jabu ko ko o go jabala o ta ukunta ne bo yini amdala sai 2000 konnana wani ya lajɛ u ya jira fana ka fo min ye dagarandilonye ka fo ku kunye mangutu bolofara do fana di no temena nga jabaran so foloka no wertem ga korofo bo ka bi wertemu nyemaw olu yo ko ni ka galontigiya u ya jira ka fo ko video mi no bala ka teme ka fo ko wertemu de o jateme open ay toala ko korofo en ko galodu ko wa mi video montage o yo de ke wasa o be se ka jama hagli soro ka gosi to komina wa mi u ka conférence de presse o yo ke centre international de conférence de Makola open ay o ye mamunu zoro ni ku ga nafolo soro ni ka faranywanga au na fura dama kana bugo sisala o kalo woro dronde ke ni bara chejugu ina ma abone ma ba ke ma wolonvla nafolo ko nata ma ba ke ma wolonvla olu de ti ka nafolo jete nganya kata duma ibe nafolo ibe bla ni se ni dunwe wa mi do takera u ya bla li damne wa fla la se fawarla do takela 1 million vla ye do takera million ta ani vla ye ibe ko warte nyini do takera million keme saba ye ni mbela jele ne farla nyanga open ay fere ku kodigini ayi ni yo ko inta ka laje do ere ya foka foko mi ye million nani kata se 1 million keleni wa keme ma foka ta se mi wa keme se fawari ni mbela jele ne farala nyanga alefe ni ka di uma go alisi ni ko tama mena shishima bo na fuli wa be fara nyanga ka bla uka city fe orange money de fe wa mi open ay wasa ni mbela jele farala nyanga wasa ka manvu natani ka daile ku kan na fulu fara nyanga wa ukelenga ni kalo woro ke ka na fulu wal na fulu fara nyanga ma abone ma ba ke ma wolonvla uluga na fulu kelengo nyanga ko mu kodigiwa ali sini atrasi tala ka ye ukume jabala mina amdala sai 2000 la o datula mo tu ta rodo ma bi yere nyininga yalma malde mena kige abdon mena mi ye kuneti o ta o kanga ke wajule bala jilema agence open ai tabolo munum be ula do re tede manvu ngana mu ku kana fulo faranyanga ko o ke usagunu dunwai wa ite se gata kiribo mana wa alna sorola iye saban fara blani afo iye wari black saban fara kala o kontra nunu o fana saban be koy ku ye nunu daru ga na fulo bla a kontra do sina o jabala la amdala sai 2000 konnana gani ko laje bibina biro inda tuguledo ni ko ni nye daki kunda yoro ko folenga kibeta ebe ta soro biro ko ni datugulembe inye ni ngwe saban mi na ya sama ga bo nouvelle horizon konnana sedu e konate aka fasiru la sirano sebenikela atoka STD ako bon trawre minyi anga jamana ye eko la somni chama make wari malidin rabi sika ke bana tuko mina sebenikela ko minyi mali wartiki chama be wari baye ka fo kunglena nuka tabolo tu miye ale wulila ni ka sika like ninga nyingali ke ninga tabolo don tabolo jele mimbe kusa malidoma watoro ko mali wartiki ka kilna tu miye ode ninku kan nafolo do sola daga bana immobilier bortore ninga sonu di location na kalo mabubulo mamu meta tromoyo mine bortore ni yo ko laje ako nafolo ninga do sola bortore ko pertibade do warni nama sebenigela ko awa e buruta abenga birjela sebenigela ko nga programme na i klo kera basige ibita yela masisa sebenigela ko bortore sefa wari million keme saba million keme fla wari ninga jogo ko ta ko do bani birkila wari kalo on nafolo mu mesoro wari ni yo laje wala say kam million keme fla million keme saba o ka bampeu fe ka kila ka do tono kono wari ni alama kuna jate ke nyana blengo yi dew ni modeu olu de bina tono dun wari tarode minye samwa sam bisaba fo sam binani wari bi sigi ko de tono ba kono sabengela ko ako niye akilina wɛrɛ lajɛ bɔgɔtɔ de akilina kura min na bɛ jamana kɔnɔ ni kana maaw bɔ fili la k'u bɔ kunnasiri kɔnɔ wari o de sɛnɛ ye
a ko dugukolo tɛ maa janfa sɛbɛnnikɛla ko Bokari a ko min ye dugukolo ye ni ye sɛbɛn wari 200,000 300 don dugukolo la Bokari san 1 san 2 i b'o tɔnɔ bɔ siga t'o la sɛbɛnnikɛla ko a ko ale yɛrɛ wuli ka jɔ kɛ Bokari ni ka taa Sénégal caman ɲininka Bokari ka dɔnniya la u ka hakilinaw la maa minnu ye so jɔ olu b'a dusukasi kɔnɔ Bokari hali bi u ka nafolo ma bɔ u bɛ dusukasi ni tɔɔrɔ jugu kɔnɔna la o tuma min ye Ibu groupe ale ɲɛma Bokari sɛbɛnnikɛla ko ale taara o ɲininka sabu ale ye entrepreneur ye a bolo bɛ ko caman na a kɛmɛ ka sɛnɛ fara bolo kan n'o ye Ibrahima Jawara a ka projet Jason sɛbɛnnikɛla ko Bokari min ye projet Jason ye o kuma k'a nana cogo di Ibrahima Jawara ko projet Jason ye Bokari a mana dɔwɛrɛ la Bokari ko dugukolo tɛ maa janfa n'i y'a lajɛ ba belebele fila bɛ jamana in bolo fleuve Niger ni fleuve Sénégal jamana dɔw bɛ yen minnu bɛ yen ni fleuve ji t'olu fɛ yen walima minnu bɛ ji sɔrɔli f'i ka dugukolo k'a sen fo ka sen ni nɛgɛ bɔ i la Bokari olu de bɛ yiriw sɔn n'o ye ni k'u ka yiriw denw mɔ ni ka tila ka kilomɛtiri 4,000 5,000 taama ni ka n'o feere anw mɔ yan anw sigilen bɛ nin jiba in cɛla a ko nin ye dusukasi ko ye ale y'a lajɛ Bokari min ye zɛrɛn ka taa bila melon na Bokari ka taa bila fɛn wɛrɛw la kɔɔri b'o la ni ka tila ka espérance k'o lajɛ Bokari janko Mali ye sɛnɛkɛdugu ye cogo min na ji bɛ anw bolo Bokari a tɔ tora mun ye hakiliw ka jagabɔ ni ka se ka sɛnɛ ka baara kɛ sɛbɛnnikɛla ko n'i ye melon sɛnɛ n'i ye kɔngɔn sɛnɛ n'i ye zɛrɛn sɛnɛ Bokari taara o de i b'i sigi k'o nafa de makɔnɔ min ye nafolo kasabi caman caman ye a ko n'i y'a lajɛ Bokari sɛnɛkɛbaliya a bɛ mɔnɛ don adamaden na projet Jason a nana sɛgɛsɛgɛli mun na u y'a yira k'a fɔ Bokari olu bɛ fɛ ka sɛnɛ don ba la ka sɛnɛ don malidenw na Bokari min ye waati labanw ye bagaji minnu kan ka kɛ bolo la min ye sɛnɛfɛnw kan Bokari projet Jason nana ni hakilina wɛrɛ ye u ko min ye drone ye drone minnu bɛ pɔnpeli kɛ Bokari taara o de i b'i sigi k'a lajɛ miniti 15 foro ma kɛ hectare 100 ye a b'a bɛɛ fiyɛ k'a ban pewu fiɲɛ ɲɛnamani tɛ sigi a la bilen Bokari mago bɛ fɛn min na i b'o sɔrɔ nouvelle technologie sɛbɛnnikɛla ko Bokari min ye i b'a ye k'a fɔ installation goutte à goutte ye Bokari kɛmɛ k'u hakilinaw fɛnɛ sabati Bokari ji tɛ kɛ fɛn kɔrɔ bilen koyi ni ka dugu ka se Bokari ka cogo don i b'a ye k'a fɔ jiw de bɛ bɔ ni ka walankata yɔrɔw la Bokari e ta ye min ye sa ni sɛnɛfɛn mɔnna e dan ye ka taa kari dɔrɔn Bokari k'a k'i sago ye a ko projet Jason nin bɛɛ lajɛlen ka hakilinaw ye Bokari min ye espérance ye a kelen kelen kɛra k'a daminɛ Bamakɔ Sala ka taa bila fo Kaye Bokari an bɛ don min na ko bi hakilina mun b'u la min ye jeune bayirika ye k'a bɛɛ lajɛlen tigɛ don sɛnɛ na ka sɛnɛ nege d'u la a nafolo kan ka sɔrɔ cogo min na ka baara kɛ minɛnw kan ka sɔrɔ cogo min na Bokari ka taa bila jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ka dɛmɛ ni dɛmɛ ka Mali kɛ dun ka fa sabatili ye maa ka zɛrɛn kana na bilen Muruba namasa pomme raisin an yɛrɛ k'a bɛɛ sɛnɛ Mali kɔnɔ k'a dun sɔngɔ dantɛmɛ nɔgɔ ala ni projet Jason wa k'a bɛ se ka kɛ foyi tɛ min tɛ se ka kɛ o tuma Ibrahima Jawara nin y'ale wulile ka jɔ ko sigili t'a la bilen koyi k'an bɛɛ ka jɛ k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ la sirani kɔnɔ Bokari a ka bi bɔli don Bɔlɛbɛtɛ la sirani mɔgɔw ka fara fasalijɛkulu bɛɛ lajɛlen kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo Bokari waati koronna waati banna o tuma an na foli kɛ nka Bokari o tuma an na faamu bi dankɔrɔba ye n'o ye chef d'escadron Lansana Taba Keyita k'a fo k'a waleɲuman